An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Amérique faaba la Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio CC nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ yan nɔ Voix de l'Amérique la bi tarata don kibaru fanba bɛna boli ninnu de kan. Wagner égale à l'armée russe égale à Wagner. C'est ce qui est la vérité. Si Wagner s'est allé libérer la Syrie, Adama Ben Jara a ka nɔminɛni an bɛna kumaw kan. Hakili jagabɔ halisa Ben ka nɔminɛni kan famaw bolo. Yuruguyurugu kɛlɛli Mali la ani dankari kura minnu bolodara kunu Burkina Faso. Baarabila cari Nigeria jamana la. Waati yɛlɛma larajɛra fɔlɔ farafina gun kan. Joe Biden ka taama Vietnam. Ani an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. Bamako, Adama Ben Jara n'a bɛ wele fana Ben le cerveau n'ale ye CNT mɔgɔ ye o jalakilen don k'a fɔ ko a ye bingani kɛ faso ka bonya kan. VOA Banbara lasigiden Mariam Kuyate bɛ a lakale anw ye an k'a lamɛn. An bɛ waati min na iko sisan Ben le cerveau ale bilala ka taa bi taratadonya in na Bamako kura kasobonba la n'o ye MCA ye. Ben le cerveau ale minɛna kun min na Sidiki Kuyate n'o y'a jɛɲɔgɔn ye u ka jɛkulu yɛlɛwolo debu sur le rampant o kumalasela fɛnɛ don a bɛ ɲɛfɔli k'an ye sabula ani Ben de tun bɛ ɲɔgɔn bolo kunun a minɛlen kɔ Bige Maw fɛ. Kunu ka an to Amdalaye kaburudon na Amdalaye kaburudon an ka cɛkɔrɔba min ne bɛ tali kɛ Amadu Seydou Traoré n'an b'a wele k'a fɔ Amadu Jikɔrɔni ale ka fatuli kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ san o san an bɛ taa ka kaburu jura ka dugawu k'a ye ka tasi bila k'a ye an taara o kaburu jura la an bɛ bɔ yen wagati min na Bige mɔgɔ fila olu nana yira Ben na k'a fɔ ko procureur n'o ye min sigilen don an bɛ don min na ko bi réseaux sociaux ko k'u kunna donc ko ka yamaruya kama ko a kan ka taa. Donc kunu a taara a lamɛnna lamɛnni fanba bolila min kan o de ye k'a fɔ ko a ye kele dɔ kɛ n'o ye émission dɔ ye min kɛra i bɛna ye k'a fɔ karijan tɛmɛnen ye n'o bɛnna fɛn bɛ tali kɛ kalo tile 27 ma min kɛra arajo sanfɛ arajo min n'an b'a wele k'a fɔ ko Voix du Mali donc ko o kuma nɔ kan a yera ko yɛrɛwolo y'a fɛla de yira ko kalata min ni o bolodalen don n'a a bɛ kɛ février kalo nata donc yɛrɛwolo y'a fɛla min yɛrɛ la a bɛ ye ko an bɛ dumuni iko bi gɛlɛya donnen de don o kumaw kɔnɔna na donc o kuma fanba bolo de kan sisan kɔni a yira ko fɛn min bɛ tali kɛ fɛn bolila kan u ye mandat da kan ka taa bila MCA la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Ben le cerveau ale lamɛnna bi sɔgɔmada in na commune 6 tribunal fɛ min ka baara ɲɛsilen don anti-cyber criminalité koɲɛw ma yanni a ka taa Bamako kasobonba la n'o ye MCA ye. A ka jɛkulu yɛlɛwolo debu sur le rampant maaw olu fɛnɛ tun bɛ a tribunal kofɔlen da la sɔgɔmada in na u y'a yira k'u ka ɲɛmaa minɛli tɛna kɛ sababu ye k'u ka wulikajɔw bali yaasa yɛlɛma ka kɛ jamana kɔnɔ. Sidiki Kuyate. An kɔni sera ka wagati kɛ ka jamana kɔnɔdenw dusukun na min k'u hakili jɔ tiɲɛniwalew dɔ kan min bɛ tali kɛ tiɲɛniwale la ka bɔ jamana kɔ kan ka tila ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa jamana kɔnɔdenw ni jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka kan kelen fɔ ka sabu kɛ mɔgɔ kelen tɛ se o tiɲɛniwalew kɛlɛli la kɔ kan kɛlɛ kɔni na a ɲɛ sɔrɔla la dɔɔni fo an ye dɛmɛbagaw sɔrɔ minɛn ko dɔ fana sɔrɔla la hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko wagati kun kɛra lakana ko kun ye jamana kɔnɔ wasoko ye tiɲɛ don bi an ka ɲɛmɔgɔ o minɛlen don mais an ka ɲɛmɔgɔ minɛna a bɛɛ ye kɛlɛkun kelen de o de kama an bɛ don min na ko bi tant que jamana kɔnɔdenw tɛ se ka u sago fɔ jamana kɔnɔ u tɛ se k'u ka miirina fɔ u tɛ se ka ban tiɲɛniwale ma a b'a yira k'a fɔ ko hali bi ko majɛba bɛ jamana ko la donc kɛlɛ a b'a kun tilenna de minɛ komi n'a fɔ cogo min na yɛrɛwolo a ye laseli min kɛ kunun n'a ka communiqué ye. Commune 6 kiiritigɛso min ɲɛsilen bɛ cyber criminalité koɲɛw ma a y'a yira k'a fɔ ko Ben le cerveau ka kiiri bɛna kɛ septembre kalo o tile 8 san 2023 min bɛ bɛn juma nata ma. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Halisa ka da Ben Jara ka kumalasegi sariyaso fɛ VOA Banbara kunnafonidila Kayatu Traoré ale ni professeur Umar Kone olu masala Ben ka nɔminɛni kan an ka jɛ k'u lamɛn. Moi, en tant que membre du M5 RFP, ani nga parti politique togola no e BRDM. Ni itara CNT kono, avec comme ibe Assemblée nationale de kono. Donc ikanga jamana ka tawolo o loi o kolo fese ka gouvernement blasra ka transition de ka barala. Bon, ben le cerveau M5 de Msemundo.
maturité politique batu la kosɛbɛ filiw bɛ se k'o sɔrɔ donc ne ka jateminɛ na o fili dɔ de nana sɔrɔ mais a ŋaniya tɛ ka transition lagosi comme juge ka bolo kan an b'o to sariyaw ka bolo kan mais an kɔni bɛ se ka mun fɔ a fili la membre de CNT normalement kuma bɛ yen a cɛman in da bon mun fana bɛ se ka kɛ analyse in kɔnɔ i tɛ se ka taa jamana wɛrɛ mɔgɔw ka hakilinata ta k'i bɛna ka anw forcer Mali kan bon M5 ye kɛlɛ kɛ ka jamana ka yɛlɛma ka ɲɛ n'an ko Mali kura Mali nouveau o kɔrɔ ye mun ye an ka a danbew i k'olu bonya président de la transition a ye principe saba fɔ an bɛɛ de kan ka to o hukumu kɔnɔ donc ni i taara jamana wɛrɛ la ka na n'o hakiliw ye an yɛrɛ ye hakili dɔw kɛlɛ k'a fɔ k'i bɛna fanga kuma fɔ fanga ma a cɛman in a bɛnnen tɛ an y'a ye k'a fɔ Ben Nucero ye voyage dɔ kɛ ka taga Iran jamana kan a yɛrɛ ka kumakanw na a nalen kɔ de ka bɔ o voyage yɔrɔ de la tile 15 dɔrɔn a bɔra a kumana e yɛrɛ bolo le fait que a tagara ka taa o jamana ninnu na olu jatelen de bɛ k'u kɛ dansagokɛlaw kojugukɛlaw ye le fait que ka taga olu fɛ yen nɔ ka taa kuma o de ye nin kɛ wa ou bien e yɛrɛ bolo a y'a kɛ ni hakilina jumɛn wɛrɛ ye bon ne hakilila ye mun ye assemblée député bulon kɔnɔ ni ɲɛ b'a la gouvernement wala faamaw tɛ taa la sira ɲuman fɛ i bɛ moyens bɛ yen soit i b'a ministre wele ministre min kan ka baara kɛ ka kuma ka interpeller ka kuma fɔ a k'i répond puis k'a yira la k'u taabolo in man ɲi u ka nin redresser mais n'i taara kɛ bɔlɔn kuma fɔ ye ayiwa hakilina mun yɛrɛ bɛ ne la ka taa an ye fɛn minnu kɛlɛ o ye terrorisme de ye an b'a kɛlɛ la hali bi bon n'i taara ka o mɔgɔ façon dɔw ka kuma lamɛn ka na k'i bɛ fanga lagosi n'a ye a tɛ bɛn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne kɔni bolo denmisɛnniya fili de y'a sɔrɔ sinon moyen caman tun b'a a bolo a ka fɔ sanfɛmɔgɔw ye an ka fanga tigi mɔgɔ ye bon a y'aw janto nin na a ye janto nin na aw kana nin kɛ fanga man kan ka lagosi n'i ye fanga lagosi i bɛ jamana bɛɛ de lagosi la fili bɔra a fanfɛla la. Yuruguyurugu ani dunkojugu kɛlɛli hukumu kɔnɔ kiritigɛlaw ye faama kɔrɔw dɔ minɛ Alexis Kalanbere kunnafoni gafe sɛbɛn Mali Tribune ɲɛmɔgɔ ka bɔ Bamako ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ VOA Banbara lasigiden Bamako Mariam Koyate ka kuma galama la an b'u lamɛn. Ayiwa ni i y'a jateminɛ transition nani fɛn fanga falentɔ u ye baara minnu boloda yuruguyurugu kɛlɛli kun ye a fanba dɔ ye tiɲɛ do tile 2 a kɛra a baara girinna ka tila ka ɲɔngiri nka justement min y'a ɲɔngiri o de ye k'a fɔ fɛn mɔgɔ fɔlɔ minnu ta kɛra yarɔ ni sɛgɛsɛgɛli ma se a dan na ni sera ni mɔgɔ ye tribunal la ko tɛ taa ɲɛ ani jamanadenw bɛna fɔ ko kosɛbɛ tɛ ne hakili la o de ni sen ta sumaya ani u k'u labɛn ka kɛ ni sɛbɛsɛbɛ ye ni ye an ye minnu mɛn a la minnu minɛnen filɛ nin ye u yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na u ye u sago bɛɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yanni a ka da kɛnɛ kan. Ayiwa n'i y'a lajɛ maa minnu minɛlen filɛ u bɛɛ lajɛlen minɛkun ye fɛn kelen ye n'o ye jamana yɛrɛ nafolo duniko ye n'i ye a jate minɛ fɛnɛ an b'a ye k'a fɔ kuma caman maa minnu bɛ minɛ a dɔw bɛ kalo damadɔ tali san damadɔ kɛ kaso la u bɛ labila o kɔ wele bɛ tila ka bulon ma ko kura ye tuguni kɔ e yɛrɛ ka yeta ye mun ye o koɲaw kan. Sariya de bi kiri la ayiwa kiri sariya ko i ma tɛmɛ bɔgɔ jeninen ɲɛ ma i ma jalaki fɔ bɔgɔ jeginen dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ jalaki o y'a fɔlɔ ye a filanan ye ko i mana minɛ waati bɛ i kan ka kiri waati min kɔnɔ n'a tɛmɛn'o kan i yɛrɛ bɛ se ka bila k'a sɔrɔ fɛn tɔɔrɔ ma s'i ma ka tugu a bɛ n'a jate i n'a fɔ bin kɛli kan a sabanan ye a bɛ fɔ ko jamana ye i nɔ minɛ ayiwa ni jamana ma jɛ n'a ye jamana bɛ se ka taa kiriso la tuguni ni e ma jɛ n'a ye e fana bɛ se ka taa kiriso la tuguni Bakari Togolataw ɲɔgɔnna de a bilala a ma ja ministère public ye olu seginna ka plainte kura don ayiwa a bɛ kɛ ten nɔ fɔ ka taa se cour suprême ma ni o ye kiiritigɛsoba ye n'o ye min fɔ sisan o ye ala ta kɔfɛ sa bɛɛ bi a tɔ o ma an bi o waati de la nka a tɛ n'a fɛ n'a fɔ ko bɛɛ ɲɛ jɔ mɛ maa kelen na. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko siga kelen don ni maa ninnu ma k'u ye jamana nafolo dun n'u nɔ yela la yala tɛgɛ bɛ se ka kɛ a nafolo kofɔlenw kan wa.
yala wari bina sɔrɔ u bolo a ti sɔrɔ u bolo wa o jaabi ka gɛlɛn ka tugu ya a dɔn an fɛ yan ni mɔgɔ minɛna an ye a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn ye ayiwa dɔ bɛ se ka sɔrɔ nka bɛɛ sɔrɔli ma nɔgɔ ani waati dɔw la a yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ. Ayiwa sisan an bɛ taa Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko lakanabagaw ka kulu min sigilen bɛ Kunbiri mara kogodugu yan fan la o bingani kɛra o kan tɛnɛndon tɛmɛnen na ni mɔgɔ caman fagara. Biwa Banbara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kader Traoré bɛ a kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. Kunu tɛnɛnlon jɛnkulu maramafɛn tigilamaw ye dankari waleba dɔ le kɛ Kunbiri dugudenni na n'ale ye Burkina Faso worodugu mara ka dugudenni dɔ ye. O yɔrɔ nin na finitigiw ka daga min sigin n'o n'ale tɔgɔ ko 12e régiment d'infanterie commando ale tun bɛ baara la yaasa ka se ka dugulenw sɔgɔ ka na u ka sigida kɔrɔ la kamasɔrɔ nin dugulen ninnu tun ye u ka yɔrɔ bila kabi san 2 le nin ye. Nin finitigi ninnu ka munumunu saro de la olu taara bɛn ɲɛda ni ɲɛda ni bɛngali walekɛlaw ye. Laseli min bɔra finitigiw ka daga ɲɛma fɛ n'an ko état major général de l'armée ale y'a yira ko kɛlɛ bannen kɔ faso ka finitigi 17 bɔnɛna o nin na ka fara yɛrɛkɔrɔsi dugulenw an minnu wele ko VDPw olu maa 36 fɛnɛ nin tora la. Jatelila faso ka kɛlɛkɛden 53 le kɔni olu de bɛnna nin yɔrɔ nin na. Minnu jogira olu bɛ taa se maa ɲɔgɔnna 30 ma. O tilala ni olu bɛɛ ye Wayiguya ka dɔgɔtɔrɔso la yaasa ka se ka taa o furakɛ. Nin laseli kelen nin kɔnɔ état-major ɲɛma fana y'a yira ko kɛlɛ digira fana maa jugura sabula olugu caman de si tununa. Nka sɛrɛlen dɔ ta fɔta la fɛn min ye Kunbiri ka finitigiw ka daga ye ko ale kɔni bɛɛ walakara sabula bɛngali walekɛlaw taara ni mugu ani kisɛ minnu tun bɛ o yɔrɔ nin na ani ka tila ka taa don o yɔrɔ tɔw ra. Dɔw yɛrɛ ko nin bɛngali wale ni dugusɛgbɛ maa jugu segira ka na Kunbiri dugu kɔnɔ ka na munumunu salo kɛ ka filɛri kɛ n'a sɔrɔla fɛn dɔ bɛ yen minnu ma tiɲɛ fɔlɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ayiwa sisan an ka kunnafoni wɛrɛw ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ la an bɛ taa Laginɛ n'a yirala k'a fɔ ko Ginɛ jamana ka fanga ye ayiwa ɲɛnatigɛ bɛɛ dabila tarata don n'o ye a ka fanga ka tan 2nan ye. O la fanga ɲinitɔnw ye min labɛn walasa ka civil segin teliya la jamana kuntigiya la. O fana sen bɛ o la. Minisiri min ɲɛsilen bɛ marabolo ma o hakili jigira kunnafoni dɔ kɔnɔ min bɔra tɛnɛndon wula fɛ. Dɛmɛjɛkulu ni ɲɛjiraliw dabilala foroba siraw kan min yamaruyara san 2022 mɛn kalo la. A bɛ mɔgɔw bɛɛ lasomi minnu bɛ nin fɛrɛ ni tiɲɛ min kɛra a ka fɔ la walasa ka jamana lafiya lakana. RDC Kongo fanga ye laseli kɛ bi tarata don ko sɔrasi ɲɛmɔgɔ 2 minɛna u kelen kɔ ka mɔgɔw bila ka maa 50 ɲɔgɔn faga arabadon tɛmɛnen na Goma Kivu kɔgɔdugu mara faba la jamana kɔrɔyan fan fɛ. Congo Democratic Republic jamana la famaw y'a latigɛ fana ka kɔsegin Kisasa welela Kivu kɔgɔdugu sɔrasi ɲɛmɔgɔba ma ka fara polisi 2 sɔnsɔrɔliw kan olu fana welela k'u kɔsegin faba la. Jamana kɔnɔna ko ministri Peter Kazadi y'o laseli kɛ tarata don wula fɛ kunnafonidilaw ye. Wele niño si debi kono babunya hae jolo kari debi kono bajaya Wele niño si debi kono babunya hae jolo kari debi kono bajaya Wele niño mune debi furu muso masumaya olo densaya obi furu muso masumaya Wele niño mune debi dugu de VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Halisa Malikura
o kɔni bɛ sen na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukɛla 102 sanfɛ n'o ye 102 FM Bamako a n'a laminiw na. An bɛ sɔrɔ fana Tominia Radio Parisien fiɲɛ turukɛla 98.8 kan. An bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan n'o ye www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ an ka Facebook page la VOA Bambara. Halisa aw bɛ Malikura jamukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC, Amerique faba la studio 6nan kɔnɔ. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka kunnafoniw lamɛn tuguni. Nigeria a yirala k'a fɔ ko baarabila cari dɔ o yamaruya baarakɛlaw ka lafasali tɔn fɛ yaasa ka jamanatigi Bola Tinubu ka yɛlɛma laɲini o lankolonya. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Nigeria jamana ka baarakɛlaw ka lafasa tɔn mun ye NLC ni baarakɛla camanba de b'a kɔnɔna la. Weleweleda kɛ jumadon k'u ka tile 2 baarabila kɛ ka kɔn u ka baarabila kodayin ye mun bolo dalen don septembre kalo tile 21. Jamana ɲɛmɔgɔ Tinubu ni ale nana fanga la ka bɛn ni wagati min ye jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ani juruba bɛ jamana la. Ye jamana ka dɛmɛ mun ɲɛsinen don taji sɔngɔ nɔgɔyali ma. U y'o wari tigɛ mun kɛra sababu ye ka taji sɔngɔ yɛlɛfo a ɲɔgɔnna 3 taji ta yɔrɔw la. A ye gɛlɛya dɔw wuli ka bɔ fɛnɛ jamana sɔrɔ siraw kan minnu nara ni Nigeria jamana ka wari naira ale fanga dɔgɔyali. Baarakɛlaw ka ɲɛmɔgɔ Angese Jones ni ale bɛ Bayelsa NLC ka bolofara min bɛ ko an ka bi waleya dabɔra k'a yira fanga la ko an bɛ se ka politiki tagacogo yɛlɛma ka da kan du o du bɛ yen u bɛɛ bɛ kan ni politiki gɛlɛya in dɔn ni wagatinin na mun nana ni mobili tali sɔngɔ gɛlɛyali ye balo dala dumuni ani dayirimɛ minɛn tɔw n bɛ misali di olu dɔrɔn de kan. Abuja wari mara yɔrɔ caman ni o ye banku ye olu datugura bi tarata don wagatinin min na mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ kuran olu balila ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la baarakɛlaw ka lafasakuluw fɛ mun nana ni kurantigɛ ye du caman kɔnɔna na ani yɔrɔ caman na faba kɔnɔ. Nin tun ye VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele an ka foli b'a ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Amerika waati cogoya ani yɛlɛma ciden n'o ye John Kerry a y'a jira tarata don ko ale jigi bɛ ko Amerika o ni Chine jamana bɛna gɛrɛ kumaɲɔgɔnya nataw la diɲɛ kalaya ko kan. Kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ sen fɛ farafina waati yɛlɛma o lajɛba fɔlɔ la. VOA Bambara kunnafonidila Kayetu Traore bɛ a lakalan ye an ka jɛ k'a lamɛn. L'Amérique ani Chine jamana minnu kɛlen bɛ ka ɲɛ sɔrɔ nasiraw kan kosɛbɛ duniya gun kan olu ye jamana fila ye minnu ka baaraw kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ wagati yɛlɛmaw kan duniya gun kan nka ne jigi b'a kan k'a fɔ an bɛ se ka na bɛnkan dɔ sɔrɔ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni laseli ninnu kɛra Kenya faba kɔnɔna na Nairobi yɔrɔ min na farafina gun kan fɛɛrɛ kɛnɛba dayɛlɛlen don wagati yɛlɛmaw kɔlɔlɔw kan John Kerry fɛ jamana filaw cɛla baara ɲɔgɔnya la an bɛ k'a lajɛ an bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na hakɛ minnu kan ne ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ John Kerry ka fɔ la o ye baara kɛ ɲɔgɔnya bɛnkan sugu dɔw y'an ye ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka nafaba bila fana duniya kan an bɛ baara kɛ ni jigiya ye k'a jira k'a fɔ ko wagati yɛlɛma ko min filɛ nin ye ta a ka se ka lakodɔn fɛnɛ k'a fɔ fɛn min de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn tɛ a bɛ fɔ min ma nazarakan na ko question bila ou bien k'a kɛ kɛlɛko ye l'Amérique jamana ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ bɛnbaliya b'u ni ɲɔgɔn cɛ taabolo wɛrɛw kan cogoya minnu na ni wagati yɛlɛma ko minnu filɛ nin ye ta nin ye ko gɛlɛnba de ye ani degunba de ye ka bila duniya yɛrɛ gun ka a ka fɔ la wagati yɛlɛma tɔnsigi fɛɛrɛ kɛnɛba n'a bɛ wele ko COP28 min bolodalen don novembre kalo nata la n'a kɛnɛ kan ka sigi Dubai kɛnɛ kan ɲiningali caman jaabiriw bɛ sɔn ka bɔ o tɔnsigi kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni wagati yɛlɛma kungow an'a a taabolo camanw ye. Nin tun ye VOA Bambara kunnafonidila Kayetu Traore ka kumakan ya an ka foli b'a ye. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24
37 tɔgɔ ni jamu ani a bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Yano Amerik jamana na jamanatigi Joe Biden b'a fɛ ka taa Hanoi n'o ye Vietnam jamana faba ye walasa ka Amerik ni Vietnam cɛsiri sabati. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele bɛ a kunnafoni ɲɛfɔ anw ye an k'a lamɛn. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiriso ye laseli kɛ AFP ko adamadenya hakɛw bɛna kɛ barokan ye mun kuma bɛna kɛ ni Vietnam jamana ɲɛmɔgɔ baw ye. Nka jamana yɛrɛ ka hakɛ lafasabagaw ko olu janba tɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ka tagama in kan ten ka d'a kan a dabɔra yasa u bɛ se ka u fanga tinti Chine jamana na ni ale fana y'u fadema ye nin yɔrɔ in na. Ne jigiba tɛ k'a fɔ Ameriki jamana ani farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba k'u bɛna tintili kɛ. Ni laseli kɛra Le Kong Ding ni ale Oking Meng dugu u ka lafasalikɛla kɔrɔ ye ni ale minɛnen don k'a bila kaso la ka d'a kan a kun bɛ fɛ ka jasoli kɛ fanga la. Ni jamana ninnu bɛ Vietnam ye i n'a fɔ u ka baarakɛɲɔgɔn politiki ani lakana ani sɔrɔ sira ka Asie jamana worodugu ani kɔrɔnyanfan gun kan. Adamadenya hakɛw tɔpɔtɔli o t'u ka laɲiniba ye u ka jɛ kɔnɔna la ka da Ukraine kɛlɛ koɲa kan. Adamadenya hakɛw bonyani ani a tɔpɔtɔli o ye Vietnam jamana ka politiki tagasira gɛlɛman ye. Ni laseli kɛra san daminɛ la gouvernement fɛ a ma sɔn AFP ka laɲini dɔ ma ka taa ni ko kelen in kan mun n'a kirila dogo la ka d'a kan ko a ye dan kari jamana ka bɛɛjɛ fanga kanabilali ko la ani k'a bila mɔgɔ minnu hakili n'u hakili tɛ ɲɔgɔn na o dɔgɔtɔrɔso de la ka sɔrɔ a yɛrɛ fɛla ko tɛ. Journaliste Le An Hung a bɛ kan a ka sara sɔrɔ a kɛlen ka fanga kɔrɔmatigɛ k'o sara sɔrɔ sisan. Nin tun ye VOA Bambara kunnafonidila Modibo Danbele an ka foli b'a ye. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio Kanimi a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya feereke naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. An ka bi taratadenw farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Coupe d'Afrique des Nations min bɛ wele CAN san wɛrɛ 2024 ta bɛ tan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. Farafinagun senatɔlɔntan ɲɔgɔndanba don min bɛ farafina senatɔlɔntan cɛ kɔrɔbalenw kofɔ a éliminatoires ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don tile 6nan a n'a laban labɛnniw de bɛ senna Mali la. Mali bɛ Sudan du Sud bisimila juma nata septembre kalo tile 8 san 2023 in na stade du 26 mars la. Mali kɔni qualifiera ka ban. O kɔrɔ ye min ye Mali bɛ ye Côte d'Ivoire kɛnɛ kan. Mali senatɔlɔntan fédération ɲɛmayaso bɛ k'i sɔn i n'a fɔ a bɛ deli ka ɲɔgɔndanbaw labɛn cogoya min na. Fédération ye bio sɔngɔw fɔ ka da kan fufu tɛ min ye VIP ye maabaw sigiyɔrɔ sefa wari wa saba mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen, chaise orange sefa wari wa kelen mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen, chaise bleue sefa wari 400 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen, gradin 200 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen. A ɲinina kabini dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafonidilaw fɛ u k'u tɔgɔw sɛbɛn minnu b'a fɛ ka ye yɔrɔ caman na ɲɔgɔndan don. O kɔrɔ b'a yira ko Mali ni Sudan du Sud ka ɲɔgɔndan belebele don min ma kɔrɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Barisabu Mali b'a fɛ ka to a ka jɔyɔrɔ fɔlɔya la a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe G ye. Tile 5 ɲɔgɔndan tɛmɛnen kɔ kuru 12 de bɛ Mali bolo. Ni Mali ye se sɔrɔ Sudan du Sud ɲɛkɔrɔ o bɛ na Mali senatɔlɔntanaw dusukun lami kosɛbɛ kosɛbɛ ka CAN Côte d'Ivoire ɲɔgɔndan belebeleba makɔnɔ san wɛrɛ 2024 janvier kalo ani février kalo la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. A bɛ
sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin ye taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Zemblan ne tɛ k'e wele a Zemblan. N ko ne tun bɛ ka terminal de ko. Zemblan i bɛ kajaden dɔn wa? Kajaden sa deni fa cɛ ka ɲi tan fa bɛ kɔfɛ kare kɔnɔ. Fugo ko ba dɔn. Awɔ ne y'a ye piscine na bi cɛ Mali actualité yɛrɛ kɛra piscine ye sisan. Parce que funtɛni de bɛ ko courant tigɛra hali sɛbɛnni kɔrɔ bi fana. Mais u ma publicité kɛ télé la ka mɔgɔ dɔw labɔ télé la olu k'a fɔ télé la ko courant tigɛ in sera a dan na. Publicité la u ye mun fɔ mɔgɔ ye u m'a fɔ le ko bɛɛ ka dɔ b'i ka charge la. Ni mɔgɔ tɛ so kɔnɔ ka ventilo faga ni mɔgɔ tɛ minan ɲɛnama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumayara ka ban ka frigo faga u m'a fɔ ko courant tigɛ bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer a bɛɛ n'Ala cɛ. O fana bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ye ka ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛ ni Ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ ne ye ko kelen na kɔlɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la walayi concurrence baliya le don parce que i hakili bɛ ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ girin o kan hali i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin a kan n ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire Zemblan nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili la jigin min na Zemblan imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 230 ayi 270 awɔ parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san k'a feere 270 waa joli olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zeni misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Masumaya dugutigi saya o debi dugutigi masumaya wele ni ɲɔ mune debi furu muso masumaya furu kɛ saya o bi furu muso masumaya wele ni ɲɔ si debi kɔnɔ babonya a ye jolo kari debi kɔnɔ bajaya. Ayiwa n balimaw nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Sɛk Cero fɛ jɛmukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn don wɛrɛ la. Furgo flani mbalankolo